Mali samata sɛgɛ u cɛ kɔrɔbalenw ko don u kelen ka qualifier u kɔrɔ u bɛna u niyɔrɔ ta farafina gun sirantɔlɔnta ɲɔgɔndanba kɛnɛ kan san wɛrɛ ba fila ɲɔgɔn de naani Côte d'Ivoire kaw fɛ yen ka da kan Congo bina u ɲɛ kɔrɔ kunasini kari juin kalo tile 18 san ba fila ɲɔgɔn saba kari ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile 5 na kanankolo celu fila o nɔgɔni na Mali sirantɔlɔnta fédération ɲɛmayaso ye waliɲuman dɔn foli lase u ma. A kɛra sɛbɛn kɔnɔ min tɛgɛnɔ bilara sirantɔlɔnta fédération secrétaire général Ibrahima Traoré fɛ kari tɛmɛnen juin kalo tile 18 o don kelen na. Sɛbɛn in kɔnɔ foli lasera mɔgɔ min tun bɛ ɲɛmɔgɔya la a don Mali fédération tɔgɔ la Congo nanko délégué fédéral ka fara maliden tɔw kan ani sirantɔlɔntanaw samata sɛgɛw cɛ kɔrɔbalenw ko don anu degilebaw k'u ni ce u ka baara ɲuman na min b'u lase Côte d'Ivoire kaw fɛ farafina faden kɛnɛ kan ani fana sɛbɛn in kɔnɔna na sirantɔlɔnta fédération ka fɔ la ale ɲagarilen don kosɛbɛ ka da kan maliden fɛn o fɛn tun bɛ Congo janjo la kari tɛmɛnen u bɛɛ y'u jeniyɔrɔ fin walasa jaabi ɲuman in ka sɔrɔ. Mali sirantɔlɔnta fédération ɲɛmayaso y'a ka sɛbɛn in kuncɛ ni kumakan kɛrɛnkɛrɛnnen ye a y'a jira ko a dan b'a la ko Mali na nɔ bɔ san wɛrɛ Côte d'Ivoire kɛnɛ kan min bɛ kan ko fɔ VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don.